kabini ni terrain dafrin kɛra novembre kalo tile 24 tɛmɛnen ale kɔni a kɔlɔlɔ bonyana maɲinakaw kan kosɔbɛ. Fanta Sakiliba n'ale jɛgɛ feerela ani Umu Ture n'ale fana bɛ sogo feere Maɲina terrain la an ka olu lamɛn a ye gɛlɛya min lase u ma. Terrain ka loi ani sisan cɛ gɛlɛya bɛ mɔgɔ kan. Terrain bɛ n'ala tuma min i bɛ min sɔrɔ la i t'o sɔrɔ la. I tun bɛ se ka jɛgɛ ta 1500 2000 k'a feere mais sisan hali sera 500 la ta tɛ san. An b'a ɲini an balimaw fɛ u k'an dɛmɛ. Ala ye kira ye terrain ka na ni terrain nana an bɛ ka sɔrɔ b'o de la an bɛ ka hɛrɛ b'o de la. Bon terrain kun wulila an kun content na an nisɔndiyara an ko k'an balimakɛ nana mais dɛrɛma kɛni bi tɛ sogo kilo 2 yɛrɛ feereli ka gɛlɛ anw ma Maɲina gare la mɔgɔ min tun bɛ kilo 20 kilo 30 feere n'a fɔra bi ko segali kilo 2 ɲɔgɔn feere o ka gɛlɛ anw ma kojugu an b'a ɲini faamaw fɛ a n'an ka dirigeant minnu bɛ Bamako u ka ɲama pour que an ka terrain ka se ka wuli. A gɛlɛya a ma dan musolakaw dɔrɔn ma ani u ka jago Siraba Dunbiya n'ale yɛrɛ ye terrain bolila kɔrɔ ye ale kɔni ale bolo gɛlɛya fanba o bɛ minɛnw de kan sabula ka minɛnw ta ka bɔ Bamako ka na se Maɲina ni terrain bɛ tɛmɛ dugu tɔ minnu na gɛlɛya bɛ u bɛɛ lajɛlen na bi an ka lamɛn. Vraiment ka ni bi cɛ gɛlɛya donna transport la parce que vraiment a tun b'a la tuma min na nɔgɔyaba de tun b'a la. Deuxièmement dɔ bɔra sɔrɔ la kolu tɛ na o ye gɛlɛya dɔ ye. Bon hali ni kolu pesera u bɛ se ka une semaine deux semaines kɛ u bɛ tiɲɛ donc o fana ye gɛlɛya dɔ de ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen hali dala dumunifɛnw olu sɔrɔli Maɲinakaw ani dugu tɔ minnu bɛ terrain sira kan o bɛɛ kɛlen don gɛlɛya caman ye bi Magalan Kamara n'ale ye Maɲinaka ye an ka a lamɛn. Bi terrain jɔ ni sisan cɛ an ka fɛn bɛɛ da gɛlɛya la foyi tɛ yan malo gɛlɛyara sukaro gɛlɛyara tulu gɛlɛyara foyi tɛ yan hali an ka libitɔn a si tɛ se foyi tɛ yan an ka fɛn bɛɛ gɛlɛyara yɛrɛ ma. Maa minnu kɔni n'olu degunnen don kosɛbɛ fana nin ko in na o de ye jagokɛlaw ye sabula olu bɛn'u ka jagofɛnw ta Bamako wa terrain de b'u dɛmɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ mobili kan terrain jɔli a bɛ ka kɔlɔlɔ min don u ka baara la bi Mamadu Jara ale bɛ dɔ fɔ an ye o la. Ni terrain wulila dɔrɔn vraiment a ka d'an ye depuis terrain yɛrɛ dérèglement kɛra binna terrain jɔra an mago sara gɛlɛyaba de b'an kan anw ye commerçant de an bɛ minɛn san Bamako an bɛ na n'a ye an bɛ an ta ɲini a la an b'an ka denbayaw balo vraiment terrain jɔra a géré an kan a terrain ni minɛn min bɛ na mobili tɛ se ka na n'a ye mobili tɛ se ka na terrain ka turu kelen dɔrɔn mobili tɛ se ka da terrain kɔrɔ fo ka taa diɲɛ wuli a ka nɔgɔn Amérique bɛ tan dɛ France bɛ tan dɛ terrain bɛ boli la mobili bɛ boli la fɛn bɛɛ o bɛɛ la gɛlɛya bɛ yen bon aw min t'anw bolo yan don anw bɛ baara kɛ ni mobili kelen dɔrɔn de mobili yɛrɛ ko b'an tɔɔrɔlen fo ka dama tɛmɛ hali sisan ne ka minɛn bɛ Bamako a dɛsɛra ka na. Ni jamakulu bɛɛ lajɛlen kɔni yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ olu kan gɛlɛya a ma dan olu ma sabula maa minnu sifinnakaw kɛrɛnkɛrɛnya n'olu fana bɛ terrain gare la n'olu bɛ minɛnw najigi ka minɛnw nadon ka u dahirimɛ sɔrɔ ani k'u ka denbaya musakaw sɔrɔ olu y'a jira k'a fɔ ko terrain jɔli o kɛra olu ka baara jɔli o de y'a to u bɛɛ ka laɲini ye mun de ye bi cɛmancɛ fanga ɲɛmaw u ka fɛɛrɛ dɔ bɛɛ lajɛlen tigɛ cogo min na terrain ale bɛ se ka koloko kura ye ka tɛmɛ u ka duguw la cogo min na u ka sɔrɔdaw olu bɛ se ka yiriwa. Mohamed Danyuko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.